Tarata janvier kalo tile 27 sanba 2026 DMS-TV channel muso aw ni ci aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni ye o wagati seli san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan ni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ wagati min na fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen don fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa ka se ka Mali jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna banbaci wale maaw yɛrɛ kɔturu yɛrɛ kɔnɔna o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko nu tɛnɛ janvier kalo tile 26 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka état major général des armées ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna état major b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko karido janvier kalo tile 25 san 2026 ko k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka vecteur aéron to jamana lakɔlɔsili baaraw la k'u taara bɔ banbaci wale maaw daga sigiyɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni kan sunsan kungo kɔnɔ Joyila Ouest la ale ni Zantigila Sud Est yɛrɛ kɔnɔna ko min an ka Mali fintigilakaw u taara bɔ ni banbaci wale daga sigiyɔrɔ 3 minnu yɛrɛ kɔni kan ko faraku kɛra ni ka ɲɛsin ni yɔrɔ nin ma wale min kɛra sababu ye ni ka dimi juguba de don banbaci wale maaw la. Alisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko yɛrɛ kɔni o ko mina i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min ni wagati yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw cɛsirilen don banbaci wale maaw ɲinini n'u bɔnni na u ni na Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna o ko hukumu na kari tɛmɛnen janvier kalo tile 25 san 2026 min yɛrɛ kɔni état major général des armées ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔ état major b'a yira k'a fɔ ko sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 24 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ka vecteur aérien k'olu kun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔnɔna ko ka vecteur aérien to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔnɔna o taara bɔ banbaci walijɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni kan Murja localité la ko kabini Mali fintigilakaw ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni taara bɔ ni wale yɛrɛ kɔni kan localité kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna ko min yɛrɛ kɔni Mali fintigilakaw ye dimi juguba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale maaw la. Dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔni kɔnɔna an ka Mali fintigilakaw ka opération yɛrɛ kɔni cayara kosɛbɛ an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna wa wale in bɛɛ kɛkun de ye walasa ka se ka an Mali jamana kɔnɔdenw n'an bololafɛnw kan ka lakanaw yɛrɛ kɔni sabati sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 24 san 2026 état major général des armées ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna état major b'a da Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko juma tɛmɛnen janvier kalo tile 23 san 2026 an ka Mali fintigilakaw ye sanfɛ opération ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Niɔnɔ Nord Est fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko ni opération yɛrɛ kɔni kɛra opération ɲumanba ye ka d'a kan opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna k'an ka Mali fintigilakaw sera ka dimi juguba de don banbaci wale maaw yɛrɛ kɔnɔna ni localité kofɔlen in kɔnɔna na. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw fo ka taa se lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni ma olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'u k'u se kɛ jamana in yɛrɛ kɔni ka ko la walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ka jamana in yɛrɛ kɔni lakana sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ko janvier kalo tile 16 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni yirimajɔ commissariat de police maaw ye ni o bɛ an ka Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu ye opération ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Bamako kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye yirimajɔ commissariat de police maaw olu sera k'u bolo da escroc ni arnaqueur dɔ yɛrɛ kɔni kan maa min yɛrɛ kɔni kun ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ka maaw yɛrɛ kɔni arnaquer ale la k'a fɔ ko bolodara ni maa kofɔli min yɛrɛ kɔni kan k'a bisigalen don k'a fɔ k'ale kɔni ye arnaque kɛ fo ka se wari min yɛrɛ kɔni ma ko ka ca ni fɔ wari 400 000 yɛrɛ kɔni ye. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni furugufurugu fo ka taa se fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kɔni o kun bɛ Faransi ale ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ la nka wagati laban min yɛrɛ kɔnɔna furugufurugu in yɛrɛ kɔni kun sumayara kosɛbɛ nka wagati min bɛɛ lajɛlen hakilila yɛrɛ kɔni tigɛlen don k'o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni Faransi ale ni Algérie k'alisa u cɛ jɛ yɛrɛ kɔni ma ɲɛ sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 24 san 2026 min yɛrɛ kɔni Algérie ka ministère des affaires étrangères ale kɔni ye Faransi ka ambassade min bɛ Algérie ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ka chargé d'affaires min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ Algérie ka ministère des affaires étrangères kɔni ye nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni convoqué ni ka kangada gɛlɛman yɛrɛ kɔni k'a ye k'a yira k'a fɔ ko Faransi ka télésoba dɔ ni o ye France 2 yɛrɛ kɔni ko don tɛmɛnenw na k'o ye documentaire dɔ yɛrɛ kɔni cari Algérie yɛrɛ kɔni ka documentaire min yɛrɛ kɔni falen don nkalon yɛrɛ kɔni na ko wa documentaire yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni Faransi ka télésoba in ye k'a bɛ ka kuma jugu yɛrɛ kɔni fɔ ni ka ɲɛsin Algérie ka état ale ni Algérie yɛrɛ kɔni ka tamaserew yɛrɛ kɔni ma jamana kofɔlen in kɔnɔna na.
min ye Donald Trump ye ni ale États-Unis jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni k'ale kun kɛmɛ ni k'i jigi sɛmɛ maa min yɛrɛ kɔni na Venezuela ko yɛrɛ kɔni na k'a jigi da o kan k'a fɔ ko bɛna na Venezuela ko yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔ ye k'a bɛna fɔ ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ Donald Trump yɛrɛ kɔni jigi kɔrɔ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni Donald Trump ale kɔni ye États-Unis fintigilakaw wuli ni ka taa Venezuela jamana ɲɛmaa minɛ fo Venezuela jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye Donald Trump ale de ye mɔgɔ sugandi Venezuela jamana kɔnɔna na ka o tigi yɛrɛ kɔni bila Venezuela jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔnɔna na wagati kuntagala dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o wagati kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na min ye Donald Trump ale y'a yira k'a fɔ k'a filɛ ni ka maa min yɛrɛ kɔni sugandi ni ka kɛ Venezuela jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni k'ale Donald Trump de bɛ décision ta ni k'a fɔ ni ma kofɔlen o la o b'o décision yɛrɛ kɔni labara Venezuela jamana kɔnɔna na nka Donald Trump ale ye maa min yɛrɛ kɔni sugandi nin ko in na ni o ye Delcy Rodriguez yɛrɛ kɔni ale bɔra don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye États-Unis k'a k'i dabɔ Venezuela yɛrɛ kɔni ka jamana géreli baaraw yɛrɛ kɔni na ko États-Unis ka décision yɛrɛ kɔni tali ko Venezuela kun ka ko yɛrɛ kɔni ka ko yɛrɛ kɔni nege bɔra ko dangakari ko yɛrɛ kɔni na teliya la ni kunnafoniba ne bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na tɛnɛ janvier kalo tile 26 san 2026 min an ka Mali état-major général des armées ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état-major b'a da Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko kari tɛmɛnen janvier kalo tile 25 san 2026 ko min an ka Mali fintigilakaw k'u kɔni opération ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ sunsan kungo kɔnɔna na Joyila ouest yan fanfɛla fɛ ale ni Zantigila sud ouest yan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna min an ka Mali fintigilakaw k'u opération ɲumanba yɛrɛ de kɔni kɛ ni localité ba saba ni yɛrɛ kɔni kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min ni wagati ni yɛrɛ kɔnɔna min an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen dɔ o bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka se ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna o ko hukumu de la sanga ani wagati u bɛ opération yɛrɛ kɔni kɛ su fara tile kan walasa ka se ka min an Mali jamana kɔnɔdenw ye ka lakana yɛrɛ kɔni sabati état-major yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la a ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni tileganfɛla yɛrɛ kɔni fɛ min an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni k'olu kun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔnɔna ko ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw to jamana lakɔlɔsili baaraw la o taara bɔ banbaci walima o daga sigiyɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni kan min kun bɛ sunsan kungo kɔnɔna na Joyila ouest yan fanfɛla fɛ ale ni Zantigila sud ouest yan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko kabini an ka Mali fintigilakaw ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni taara bɔ banbaci walima daga sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni kan ko vecteur aérien yɛrɛ kɔni ma ko bila da kelen dara u ye faraku kɛ ni ka ɲɛsin nin yɔrɔ saba nin yɛrɛ kɔni ma wali min kɛra sababu ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni barika bonya kosɛbɛ état-major kɔni ka kɔrɔfɔ la ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko faraku yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko bilan min yɛrɛ kɔni bɔra opération in na ko bilan yɛrɛ kɔni ye bilan ɲumanba ye état-major kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni faraku saba nin yɛrɛ kɔni na ko banbaci walima mun yɛrɛ kɔni bɔnna u ni na ko ka ca ni banbaci walima 100 ni kɔ bonya ko yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye kɛlɛkɛminɛnw ye ko tiɲɛni donna o camanba yɛrɛ de kɔnɔna ni opération ba ninnu senfɛ état-major général des armées ale bɛ hakilisigi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ye k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni banbaci walima ɲinini ni o nana minɛli ye ko baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ k'an ka Mali fintigilakaw tɛ sɛgɛn su fara tile yɛrɛ kɔni kan u cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa ka se ka banbaci walima o si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o la état-major ale kɔni bɛ hakilisigi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen k'a yira n'a k'a fɔ ko an ka Mali fintigilakaw cɛsirilen don Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakanaw sabatili la Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération kow yɛrɛ kɔni hukumu na communiqué la min carila kari tɛmɛnen janvier kalo tile 25 san 2026 min yɛrɛ kɔni état-major général des armées ale bɛ lasigi kɛ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ko sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 24 san 2026 ko min an ka Mali fintigilakaw ye k'u ye opération ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Muruja zone yɛrɛ kɔni kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kuncɛra ni demijuguba yɛrɛ de kɔni donnen banbaci walijɛkulu maaw yɛrɛ kɔnɔna ni localité in kɔnɔna na état-major kɔni ka kɔrɔfɔ la communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna min an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni olu kun bɛ mission de reconnaissance offensive dɔ de la Muruja zone kɔnɔna na ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to mission de reconnaissance yɛrɛ kɔnɔna localité kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u yɛrɛ kɔni taara bɔ banbaci walima dɔw yɛrɛ kɔni kan
mun yɛrɛ kɔni kun bɛ tani ka segi yɛrɛ kɔni na Murja zone kɔnɔna na ko kabini an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni taara bɔ banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni kan u ka nin mission de reconnaissance yɛrɛ kɔni senfɛ ko kabini o yɛrɛ kɔni kɛra fintigilakaw olu ye opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni labɛn opération belebeleba min yɛrɛ kɔni na o ye an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ de kɔni wuli ko opération yɛrɛ kɔni taara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Murja kan yɛrɛ kɔni sud est yan fanfɛla de fɛ komi ye vecteur aérien yɛrɛ kɔni ye olu de lawulila ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ ni ka taa farapu kɛ ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu man yɛrɛ kɔni ma fo dogo yɔrɔ yɛrɛ kɔni na ni o kun bɛ Murja yɛrɛ kɔni kan sud est yan fanfɛla yɛrɛ de kɔni fɛ communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état major ale b'a yira k'a fɔ ko an ka Mali fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni ni opération yɛrɛ kɔni kɛ ko ye opération yɛrɛ kɔni kɛ kɛcogo ɲuman yɛrɛ kɔni na ko wa opération ye jaabi ɲumanba bɔ ka d'a kan ko ni farapu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka banbaci wale maa caman yɛrɛ de kɔni bɔnɛ ani na min fɛnɛ kun y'u ka bolimafɛnw yɛrɛ kɔni ko tiɲɛni donna o camanba yɛrɛ de kɔni fɛnɛ na état major bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sen donna ni opération yɛrɛ kɔni na a b'u fo ka cɛsiralen don ka baara kɛ ko ɲuman na ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ wa a bɛ sinsin a ka Mali jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana sabatilen k'alisa ko baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer an ka fintigilakaw fɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état major général des armées ale bɛ hakilisi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔdenw ye k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min an ka Mali fintigilakaw k'u b'u ka jateminɛw caya kosɛbɛ ko min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale maaw ɲinini u nana minɛlen fo ka taa se u bɔnɛni ma u ni na k'alisa k'an ka Mali fintigilakaw bɛ ka continuer o baara nin yɛrɛ kɔni fɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na nin yɔrɔ in na an bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an kɔni bɛ lakana min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o dabɔlen don an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri n'u ka baara kɛ ko ɲuman la sanga ani wagati ni olu yɛrɛ kɔni tɛ sɛgɛn u bɛ su fara tile yɛrɛ kɔni kan u bɛ yɔrɔw yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka banbaci wale maa ninnu nɔ minɛ wale min bɛ ka kɛ sababu ye ni k'anw Mali jamana kɔnɔdenw ka lakana yɛrɛ kɔni sabati halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔna i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen y'a faamu cogo min an ka kunnafoniyaw yɛrɛ kɔnɔna ni an ka Mali fintigilakaw olu ye opération yɛrɛ kɔni caya dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o bɛɛ kɛkun de ye walasa ka se ka an Mali jamana kɔnɔdenw n'an bololafɛnw ka lakana yɛrɛ kɔni sabati o ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 24 san 2026 communiqué la communiqué min yɛrɛ kɔni bɔra état major yɛrɛ kɔni yɔrɔ la état major b'a da bɛɛ lajɛlen kulo k'a kan communiqué in kɔnɔna na k'a fɔ ko juma tɛmɛnen janvier kalo tile 23 san 2026 ko ka an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw to jamana lakɔlɔsili baara la don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko jamana lakɔlɔsili baara yɛrɛ kɔni kun cɛra ni fariku kɛlen ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni ma ɲɔnɔ nord est yan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ ni o ye an ka Mali jamana yɛrɛ de kɔni état major yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla communiqué kɔnɔna na ko nin don kofɔlen na min an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye k'olu kun bɛ ka jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ de kɔni kɛ an'u kun bɛ ka banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ɲini ko k'u to banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ɲini na u taara bɔ banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni kan ɲɔnɔ nord est yan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko kabini o wale yɛrɛ kɔni kɛra min an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu ye an ka fintigilakaw ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni wili ni ka taa farapu kɛ ka ɲɛsin banbaci wale maa 10 ani kɔ bɔɲako yɛrɛ kɔni kan minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ moto 10 bɔɲako yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan état major kɔni ka kɔrɔfɔla ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ni opération kofɔlen yɛrɛ kɔni ko opération kɛra opération ɲumanba ye ka d'a kan opération yɛrɛ kɔni kɔfɛ bilan min yɛrɛ kɔni sɔrɔla a bɛ nimisi wasa yɛrɛ kɔni bɔ bilan min yɛrɛ kɔni bɔra ni opération in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye banbaci wale maa caman k'olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye banbaci wale maaw ka motow ye o kun bɛ min sanfɛ fo ka taa se kɛlɛkɛminɛw ale n'u ka logistique yɛrɛ kɔni ma ko faraku in kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni don ni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni na ɲɔnɔ nord est yan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ min état major général des armées ye communiqué in kɔnɔna na a bɛ hakilisi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min an ka Mali fintigilakaw ni olu ye jamana lakanabagaw yɛrɛ kɔni k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u cɛsirilen don jamana lafasali la jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ɲinini u nana minɛni fo ka taa se u bɔnɛni ma u ni na Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na k'alisa u baaraw bɛ ka continuer fintigilakaw fɛ ko wa olu bɛ ka nin baara fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɛ Mali jamana in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na baara in yɛrɛ kɔni bɛɛ kɛ kun de ye walasa ka se ka an Mali jamana kɔnɔdenw n'an ka bololafɛnw yɛrɛ kɔni ka lakana sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na an ka Mali fintigilakaw fo ka taa se lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni ma olu fɛn fɛn yɛrɛ kɔni se ye min ye Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka lakana ko sabatili yɛrɛ kɔni na bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka i seko n'i damayira kɛ sanga ani wagati o ko hukumu yɛrɛ kɔni na ko janvier kalo tile 16 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Yirimajɔ commissaire de police ma olu bolo da maa dɔ yɛrɛ kɔni kan bisika bɛ ka kɛ maa min yɛrɛ kɔni na k'a fɔ k'a ka baara kun ye arnaque ye ale ni escroquerie yɛrɛ de kɔni a yɛlɛ k'a fɔ ko ɲani Yirimajɔ commissaire de police ma yɛrɛ kɔni ka ni opération
opération yɛrɛ kɔni daminɛ ko a sɔrɔ maa dɔ yɛrɛ de kɔni kun taara plainte tigɛ k'a yira k'a fɔ ko dɔ kɔni ale arnaqué o plainte yɛrɛ de kɔni kɔfɛ Yirimajɔ commissariat de police ma o ye sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ wa maa minnu yɛrɛ kɔni ye sɛgɛsɛgɛli baara nin yɛrɛ kɔni kɛ o ye commissariat de police ma o ka brigade de recherche de o sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ de kɔni nana kuncɛ ni bolo dalen ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kan ni bisiga bɛ ka kɛ k'a fɔ k'ale yɛrɛ de kɔni kun ka baara ye arnaque yɛrɛ kɔni kɛli ye Yirimajɔ commissariat de police commissaire ni o ye commissaire principal Modibo Kajara yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ k'ale ka cɛdenw yɛrɛ de kɔni ni opération ɲumanba in yɛrɛ kɔni kɛ ko wa u y'u bolo da maa min yɛrɛ kɔni k'a yirala k'a fɔ ko maa in yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye LAJBC ko wa a si bɛ san 42 de la ko ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kun ye fɛɛrɛ dɔ yɛrɛ de kɔni sigi sen kan walasa ka se ka maaw yɛrɛ kɔni ka danaya ta ni ka da kan ka sɔrɔ k'i dɛni ka maaw yɛrɛ kɔni arnaqué min LAJBC yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ye société dɔ yɛrɛ kɔni créé société min yɛrɛ kɔni tɛ yen nɔ a kun bɛ ni société kofɔlen min yɛrɛ kɔni sigi sen kan société yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kun b'a kɛ i n'a fɔ ko a bɛ ka fɛn dɔw yɛrɛ de kɔni feere a kun bɛ appel d'offre yɛrɛ kɔni kɛ sanga ani wagati k'a yira k'a fɔ ko feere fɛn dɔw yɛrɛ kɔni b'a bolo ko ni maa min yɛrɛ kɔni mago b'a la k'a bɛ taa fɛn ninnu yɛrɛ kɔni d'i ma f'i sigiyɔrɔ la ko ni maa kofɔlen ye a ka nin société kofɔlen min yɛrɛ kɔni créé société min yɛrɛ kɔni tɛ yen nɔ yɛrɛ o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni maaw yɛrɛ kɔni kun b'u ka danayaw yɛrɛ kɔni ta ka d'a kan maaw yɛrɛ kɔni kun bɛ sanuw yɛrɛ kɔni k'a bolo n'u kun ye wariw yɛrɛ kɔni avancé di walima n'u kun ye wari bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sara min yɛrɛ kɔni ye Elaji yɛrɛ kɔni a kun t'i ka téléphone yɛrɛ kɔni ta bilen i kun tɛ se ka nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni lasɔrɔ n'a ka nɛgɛjuru siraw ye bilen ko kabini janvier kalo tile 16 tɛmɛnen san 2026 ni commissariat de police maaw y'u bolo da nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kan k'u kun bɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko juma tɛmɛnen janvier kalo tile 23 san 2026 ko sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni ye jaabi minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ nin don kofɔlen na ko kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa 31 yɛrɛ de kɔni sɔrɔla fɔlɔ minnu y'a yira k'a fɔ ko min ye Elaji yɛrɛ kɔni ko a ye olu yɛrɛ kɔni arnaqué ni ka boli ni olu yɛrɛ kɔni ka wari nka commissariat de police maaw kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ don n'a nataw yɛrɛ kɔni na dɔ bɛ fara ni bilan in yɛrɛ kɔni kan ka d'a kan k'alisa sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ sen na ko fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko min ye Elaji yɛrɛ kɔni k'a ye maa minnu yɛrɛ kɔni arnaqué k'a ye wari min yɛrɛ kɔni bɔ u kun k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi ko ka ca ni sefa wari miliyɔn 400 yɛrɛ kɔni ye fɔlɔ ko a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ fara ni wari kofɔlen yɛrɛ kɔni kan ka d'a kan sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na a bɛ se ka kɛ don n'a nataw yɛrɛ kɔni na maa wɛrɛw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛna na ni dalu ye k'a yira k'a fɔ ko nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni olu arnaqué ni ka boli ni olu ka wari ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni défilé ni ka taa an ka Mali kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ɲɛma walasa a ka se ka jaabi kɛ ni ka ɲɛsin a ka wale jugu in ma nka halisa sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na walasa n'a sɔrɔ complice yɛrɛ kɔni kun bɛ Elaji yɛrɛ kɔni bolo a ka nin wale jugu in na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o complice nin dɔn walima n'a sɔrɔ ni maa kofɔlen ye maa wɛrɛw arnaqué minnu yɛrɛ kɔni ma na u ka plainte yɛrɛ kɔni kɛ fɔlɔ fɛɛrɛ ka latigɛ o maa yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka na u ka plaintew yɛrɛ kɔni bila min ye Yirimajɔ commissariat de police commissaire yɛrɛ kɔni ale a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ u ka baara kɛ ko ɲuman na ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ wa commissaire principal de police Modibo Kajara yɛrɛ kɔni ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'i profiter ni ka welewelema da kɛ ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma k'a b'a laɲini Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ an ka hakili to an yɛrɛ la kosɛbɛ ko wa n'an bisigara maa o maa yɛrɛ kɔni ka ko kɛtaw la a laɲinin don an fɛ an ka t'o kɔni dénoncer commissariat maaw yɔrɔ la wa a bɛ sinsin a ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakanani baaraw yɛrɛ kɔni ko walasa o wale yɛrɛ kɔni ka se ka kɛ a ka kan min yɛrɛ kɔni population ni lakanatigilamaaw ye olu k'u bolo di ɲɔgɔn ma ni ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko n'o yɛrɛ de kɔni kɛra siga foyi yɛrɛ kɔni t'a la jamana yɛrɛ kɔni bɛ lakana min yɛrɛ kɔni ye maa 31 nin yɛrɛ kɔni minnu y'a yira k'a fɔ ko min ye Elaji yɛrɛ kɔni ko a ye olu yɛrɛ kɔni arnaqué olu kɔni y'u ka wale ɲuman dɔ kɛ ni ka ɲɛsin Yirimajɔ commissariat de police maaw ma ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni ye commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni kabini o kɔni ni kunnafoniya in yɛrɛ kɔni sɔrɔ u y'u cɛsiri ni ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka u bolo da maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kan o yɛrɛ de kɔni na maa minnu yɛrɛ kɔni tɔɲɔna nin ko in na u bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin Yirimajɔ commissariat de police maaw fɛnɛ ma sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Algérie jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye fɔɲɔgɔnkɔ ale ni furukufuruku min yɛrɛ kɔni kun bɛ Faransi ale ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ la ni o fɔɲɔgɔnkɔ ni o furukufuruku in yɛrɛ kɔni kun sumayana wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na k'a bɛna fɔ don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko furukufuruku in yɛrɛ kɔni tɔ juguyara communiqué la min carila sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 24 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Algérie ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ale bɛ Faransi ka ambassade min yɛrɛ kɔni bɛ Algérie jamana kɔnɔna na o ka chargé d'affaires min ye Algérie ka ministre des affaires étrangères a bɛ nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni
convoqué ni ka kangar geleman ba yɛrɛ kɔni da ye. Algérie ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ka France ka ambassade ka chargé d'affaires yɛrɛ kɔni weleli kun yɛrɛ kɔni ti dɔwɛrɛ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min ye France ka télésoba dɔ ye ni o ye France de yɛrɛ kɔni ye k'o ye documentaire dɔ yɛrɛ kɔni cari Algérie yɛrɛ kɔni kan. Documentaire min ni Algérie autorité mɔgɔw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ye binkani wale de ye ni ka ɲɛsin Algérie jamana yɛrɛ kɔni tamaserew ma. Fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni kun bɛ Algérie ale ni France ni ɲɔgɔn cɛ la kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko nin ye dɔwɛrɛ yɛrɛ kɔni faralen o fɔɲɔgɔnkɔ in fɛnɛ kan. Ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na France ka lasigiden bɛ Algérie jamana kɔnɔna na o ka chargé d'affaires yɛrɛ kɔni welela Algérie ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni fɛ. Algérie ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni kelen ni ka nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni wele a y'a yira k'a fɔ ko min ye Algérie autorité maaw ye k'u y'a jateminɛ k'a fɔ ko France ka télésoba dɔ ni o ye France de yɛrɛ kɔni k'o ye documentaire dɔ yɛrɛ kɔni cari Algérie ka documentaire min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Algérie maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko documentaire yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye France ka télésoba in yɛrɛ kɔni a bɛ ka Algérie yɛrɛ kɔni neni wa a bɛ ka dalaɲinini kumaw yɛrɛ kɔni fɔ ni ka ɲɛsin Algérie ma o de la Algérie ka ministre des affaires étrangères a bɛ France ka nin ma wele ni ka wale yɛrɛ kɔni condamné kosɛbɛ. Algérie ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko Algérie autorité maaw yɛrɛ kɔni bolo yɛrɛ kɔni France de maaw ye nin documentaire min yɛrɛ kɔni cari o ka jabarani yɛrɛ kɔni ka documentaire yɛrɛ kɔni tɛ mɔgɔ la kunnafoniyali ye ko documentaire yɛrɛ kɔni kun falen don galonjugu yɛrɛ kɔni na galon minnu yɛrɛ kɔni bɛ digi maaw yɛrɛ kɔni na. Algérie maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko nka nin documentaire ko yɛrɛ kɔni na olu bɛ maa min yɛrɛ kɔni ɲanki kosɛbɛ o ye France autorité maaw de ye ka da ka Algérie maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko min yɛrɛ kɔni ye France de ye ni ale ye France ka télésoba dɔ yɛrɛ kɔni ko ɲɔgɔnna jabarani yɛrɛ kɔni tɛ sɔn ka ni ɲɔgɔnna documentaire yɛrɛ kɔni cari ka sɔrɔ jamana autorité yɛrɛ kɔni ka complicité t'a la ko walima ka sɔrɔ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ma yamaruya d'a ma k'a ka documentaire yɛrɛ kɔni cari k'olu kɔni b'a dɔn k'a fɔ min ye France autorité maaw ye olu de bɛ nin ko in yɛrɛ kɔni jukɔrɔ ka d'a kan France de maaw yɛrɛ kɔni tɛ kariya cogoya si la ni ka ɲɔgɔnna documentaire yɛrɛ kɔni bila ka sɔrɔ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ka complicité walima u ma yamaruya yɛrɛ kɔni d'a ma. Wa Algérie maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'olu yɛrɛ kɔni bɛ ka min yɛrɛ kɔni faamu nin wagati in yɛrɛ kɔni na o de ye ko min yɛrɛ kɔni ye France jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la France ka jamana ɲɛmaa maa dɔw yɛrɛ kɔni k'olu bɛ fɛ kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ Algérie ale ni France ni ɲɔgɔn cɛ la kɛlɛ yɛrɛ kɔni kana na ban ko yɛrɛ de kɔni na sanga ani wagati u bɛ bɔ ni ka kuma juguw fɔ ni ka ɲɛsin Algérie yɛrɛ kɔni ma k'olu ye min yɛrɛ kɔni faamu o de ye nin ko in ye k'a dɔn k'a fɔ ko maa dɔw yɛrɛ de kɔni tɛ fɛ fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ France ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ la dankari o la o de la sanga ani wagati u bɛ to ka bɔ ni ka kumakolonw yɛrɛ kɔni fɔ ka ɲɛsin Algérie ma. Wa Algérie ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ma dan dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma a y'a yira k'a fɔ ko France ka lasigiden min yɛrɛ kɔni bɛ Algérie yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na k'o yɛrɛ kɔni fɛnɛ sen donna nin ko in na ko France ka ambassade yɛrɛ kɔni sen donni nin ko in yɛrɛ kɔni na ko y'a to Algérie maaw y'a faamu k'a fɔ ko France ka jamana gouvernement maa dɔ yɛrɛ kɔni bɛ dugumana yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ de kɔni bɛ ka nin ko in yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don. Algérie gouvernement maaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko France kɔni ye nin ko min yɛrɛ kɔni kɛ ko in yɛrɛ kɔni ma diya a ye ko France de maaw yɛrɛ kɔni nin documentaire min yɛrɛ kɔni cari k'olu Algérie yɛrɛ kɔni ka faamuya yɛrɛ kɔni na nin documentaire yɛrɛ kɔni ye binkani wale de ni ka ɲɛsin Algérie ka institution ale ni a ka jamana symbole yɛrɛ kɔni ma. Algérie ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko France de maaw yɛrɛ kɔni ye nin wale juguba min yɛrɛ kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni Algérie a se bɛ ale yɛrɛ kɔni ni ka ko kɛ ka ɲɛsin nin yɛrɛ kɔni ma ko nka a b'a yɛrɛ minɛ o ko yɛrɛ kɔni kɛli ma fɔlɔ. Nin wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye France ale ni Algérie yɛrɛ kɔni u cɛ jɛ kumaw yɛrɛ kɔni ma nɔgɔn kosɛbɛ ka d'a kan jamana fila ni yɛrɛ kɔni tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ a bɛ kalo caman yɛrɛ kɔni bɔ nka min yɛrɛ kɔni Algérie ka ministre des affaires étrangères ale kɔni ye France ka ni chargé d'affaires wele ni ka kangari gɛlɛn yɛrɛ kɔni da ye k'a yira k'a fɔ k'a ye nin documentaire yɛrɛ kɔni ye cogo min ko siga foyi yɛrɛ kɔni t'a la France jamana kɔnɔna na maaba dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu yɛrɛ de kɔni bɛ ka nin ko in yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don dogo la. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya nin kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.